o ye malidenw ta ye sigika fɔlɔ a bɛ fɔlɔ foli la sabula malidenw ni foli ka kan bi o n'o ka kan ko misi ko de bɛ joli to a la ni ka nɔnɔ bɔ maliba o ye tɔɔrɔ to a yɛrɛ kan ka degun to a yɛrɛ kan ka kɛ misali ye maa tɔw ma bi anw b'a fɔ ko tare maliba an b'a dɔn ni nin de ye o de la an ko ten n'an ko an ye cɛbaw si ye an ye babɛba si ye an ye firunu si ye an ye sika mamadu si ye an ye bitɔn si ye ayiwa sa k'an ye ngolo siw ye ko an k'an jija o ta ɲɔgɔnko n'an m'o kɛ an k'a ladege a ka dɔn k'a fɔ ko an y'u ɲɔgɔnko dɔ ye nka k'i sigi disi gosi la e bɛ ka ko min kɛ o bɛ k'olu su malo e ka jamana o bɛ ka don kunbala la e sigi bɛ ŋanaŋanakafɔ la e sigi bɛ faso juguya ko kuma la e sigi bɛ taa ɲini ko jugu la e sigi bɛ k'i ta kɛ ka kuma fɔ mun bɛ jamana sigi dingɛ kɔnɔ don o don haa kabako e bɛ tila k'i disi gosi ko ne ye nin si ye i ye o si ye ka bɔ min haa o de la sa an ka cɛkɔrɔbaw bɛ kuma dɔ fɔ ko ba bɛ den caman kundi ko tɛ ba ta ye koyi heyi ko an ka ɲɛɲini dɛ yɛrɛ wolo tɛ fili danbe tigi tɛ fili o bɛ o joli de la o b'o nacogo de la nka a bɛɛ bɛ kunna a bɛɛ bɛ fɔ ma a bɛɛ bɛ bɛn ma ne bɛ se k'a bɛɛ kɛ a bɛɛ cɛ ka ɲi ne kelen na e ye mun ye e yɛrɛ y'o dɔn a ma se kuma la o an ka ɲɔgɔn ɲininka ka danbetigiw wele bi ko maliba mɔgɔw b'o la hali bi dɛ ko wulikajɔ k'o kɛra ko a yera ko wulikajɔ ko a kɛra ko a yera ko a kɛra ko a yera o siɲɛ 3 an bɛ da o ma o b'a kɛ misali ye ba ye bi dɛ nka misi bi joli to la a bɛ nɔnɔ bɔ a la dɛ maliba denw ta kɛra u ye dɛ anw bɛ tɔɔrɔ la anw bɛ ɲɛni na anw bɛ fagali jugu la anw bɛ kɔngɔ jugu la anw bɛ kalanbaliya la anw bɛ ayiwa furantanyabaliya ni dɔgɔtɔrɔsontanya anw b'o la ɔhɔ nka an y'an t'o la ka wulikajɔ kɛ an y'a ye k'a fɔ an y'o wulikajɔ min kɛ a sera ka kɛ misali ye diɲɛ fa dɔ ma ne ko maliba denw ko an t'a fɔ ko tare sa wa ko dɔ kɛra ko nka an ka wuli k'an jɔ ale bɛ dɛ a b'u coto ale bɛ nɛgɛ karafow la ne bakari ba cɛkura togo la mikoro balani aw bisimila radio Kiledu ale soba sanfɛ abu ko minnu ko hali ni Afrique de l'Ouest armée bɛɛ jɛra jihadisiw la k'u tɛ se o la ne ko n k'u bɛɛ mi bi minnu ko n bɛ segin a kan dɛ ko hali ni Afrique de l'Ouest ko n'o armée bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko terrorisme bɛ Mali la ko anw tɛ se o la ne ko Mali politicien minnu y'a fɔ u bɛ min anw dan b'an ka armée la o anw b'a dɔn an ka armée ye fɛn min ye sabula u bɔra du min kɔnɔ ka taa se armée in kɔnɔ anw b'olu dɔn abu i ma jamu o jamu ta Mali kɔnɔ a jamu a bɛɛ ye koba dɔ kɛ faso in kɔnɔ bi a bɛɛ ye koba dɔ kɛ ka tɛmɛ e de bɛ se k'i yɛrɛ bɔ yɛrɛwoloya la e de bɛ se k'i yɛrɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye o armée jɔnni don o bɔra anw de ka duw kɔnɔ ka taa ko an bɛ taa faso lakana u b'u kale don min olu de ko k'u b'u yɛrɛ joli di b'u yɛrɛ ni di ko ka faso kuma bɔ awɔ e sigi bɛ te wuli la waati yɛlɛkolonba la sabula i kɔnɔ fan bɛ malo jɛ suɲɛni la e bɛ dɔ fɔ kɛ e bɛ dɔ fɔ sabula e bɛ mun dɔn mun b'a ɲɛ dɔn o bɛ se k'a fɔ wa mun bɛ ka suɲɛni kɛ k'i balo n'i sigi b'o kan u ka balo kɔnɔ o ɲininka dɛ ni armée in tɛ bi ko Mali bɛ min kɛ cogo di bi o ɲininka nka kalo damadɔ bɛɛ y'a ye bi fɛn min bɛ sen na i ma kɛ i yɛrɛ jugu ye cogo o cogo i yɛrɛ jugu k'i t'i yɛrɛ fɛ cogo o cogo abu ni maa min ko nb'i ka bi saya bali i kan k'a fɔ o ye ko tare dɛ nka o de yirala anw na bi armée de wulila k'a jɔ anw b'a dɔn cogo min ye ka anw ka armée bɔ politique kɔnɔ ka anw ka armée bɔ kalo kɔnɔ ka anw ka armée bɔ maa wɛrɛ ka mara kɔnɔ ka anw ka armée sen sirilen bɔ k'a bolo sirilen bɔ ne bɛ k'a fɔ ayiwa an bɛ dugawu don kɛ fure ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ala ka hinɛ a la ko ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ an bɛ dugawu k'a ye ani alisamɛ su bɛɛ lajɛlen nka don min a tile la an bɛ k'a fɔ maliyɛnw ye n b'a ye armée sen siri k'a bolo siri k'a da a jugu kɔrɔ caman ye caman fɔ dɛ nka ne Bakari bɛ segin n ka kumaw kan bi san 5 san 7 kɔfɛ n bɛ segin a kan bi o don de ne y'o fɔ aw ye o don de tun ye wulikajɔ waatiw ye nka tubabuw yɛrɛ ka kuma tɛ wa tard vaut mieux que jamais donc an b'a fɔ ko tare ka armée sen siri k'a bolo siri k'a da jugu ma kabako tɛ an k'a ɲɛfɔ abu accord in fɛn dɔ kun fɔra ɲa kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ a tun ye fɛn mun signé ni Faransi cɛ ka taa n'i ye armée de l'air yɔrɔ ta o yɔrɔ sɛbɛnw ni Bakari kun ye olu ye n ye n da se u ma n ka jamukanw kɔnɔ a Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ tile la n kun b'a bɛɛ ye dɛ n ye parce que parti u y'a ta de donc depuis ye e t'a dɔn k'i bɛ ka mun k'i ka faso la i t'a dɔn wa ɲɛ tɛ
gouvernement mun nane flebi accord même Mali ni France militaire kunda pour ko kasoro ou temena France Sénat de fait pour ko kasoro muna accord te Mali administration kono muna ate anga ministère kono muna te blay muna ate archive kono donc depuis beba do obe femo fo ni ti femo ka kono kodo nga depuis armée de l'air ka worolu ni fem fo ni yoye ne ko diem bita ameta diami diem ngono bi c'est-à-dire la force des armées c'est l'armée de l'air. La force des armées aujourd'hui c'est l'armée de l'air. Diem bébé ka c'est-à-dire que diem armée be ka évolution ni fait bita de kono abuyi famo o korote ka fo ko fantastique ni gamio ni awa ko ulu ni kel nu rete kelete ko avion ka ishi ka bugu ne ya bugu ma se ka jigi kana nettoyer e ma se ka jigi aywa ku kadere ko na se ka botoko dola go fana do re ka baray donc c'est-à-dire mais ulu yere ba do ambe ba do ka fo bi dine kono c'est-à-dire que effort de bi c'est-à-dire que la force des armées aujourd'hui c'est l'armée de l'air et américain puissance mumbula bi dine kono mundo je vous rappelle Irak va attaquer Domina Soromada Kele 700 hélicos de combat Amérique yo de bras Irak ça fait Soromada Kele 700 hélicos de combat hélico keme wolof la yo de bras Irak ça fait Soromada Kele wa a bebe ka bomu tuguti be bo la to di mais on ga remeler ko munye ni na on ga remeler ko mako jora France de bonye bo ni bingera ma sara su ko remeler kan réagir romana France de bonye bo o koro di amu munye anga mo bi biambi amiskal kono ubi faka amiskali ni attaque bane ko ka air flash saba nani uke o wati de ambaye français ele ko buni munu sa fa abisidi ate bombardement ke ate keleke et puis vous ka fuga medio là ko grâce à voilà l'intervention de l'armée française a doit apporter l'armée malienne a été attaqué ngo ni ya do ni ire ado isto kabakodo même saliata bi malien beka da nyakoro ngalonte bi de la montée en puissance de l'armée malienne nin kalo do ni kingedo on ba manon gote nye ati kwa ma kondo ngatuluma anyewela de neta we kwa mai nga nyeta tuluma ko de ni tuluba lan tuluta la nyokodo ngamba mawni nga bi joni nyame France média kelenda akaru ko média fenfei cette montée en puissance de l'armée malienne joni nyame ouda c'est-à-dire ces progrès ces exploits que l'armée malienne est en train de faire aujourd'hui contre le terrorisme joni nyame ouda awo ni anga sarasi ala kan kisisa chaman binam sia do sa ku chaman fa amba we bini chini be ko kumala mais là où l'armée s'impose là où l'armée est en train de récupérer les territoires là où l'armée est en train de faire revenir ceux qui étaient partis ceux qui avaient déguerpi leur village l'armée aujourd'hui est en train de les faire revenir ouvrir les écoles les centres de santé qui a entendu parler de Nyamouda si vous êtes des hommes engagés pour l'état de droit je dis bien pour l'état de droit apolitique parce que le droit n'est pas politique aywa oui mon fa ne to do la ni tapement mon fa na ni ya jenge to do la to okado il va non mais maintenant o ka yirana ko mo se ko bali ko fo ni toro jugu yan toro bi ba ye bo mo dabi ni armée défaite ke do la bi ala kan kisi kan nata akel jenya il va pas me dabi mais là où l'armée fait des exploits on n'en parle jamais mona abu ou ko o wole mbalon fa na ke bi ñoo fa na keleke ka Ibrahim Boubacar Keïta toyi maintenant ni misalia fly ka mo hakli jigala domina hôtel Radisson ba attaquer Bamako ya onga unité spéciale unité de l'étour de Tara aya soro to wu re ya dit que Air France mo ka pilote kun loger lembe ni ya alu ka pilote massa c'est l'intervention des forces spéciales maliennes au lieu de Tara ka do hôtel Radisson kono ka client to be la boka yoro sécurisé au lieu de que la ka do terroriste no fait ku faka kono quand l'armée française ou ka toto ou tara ou tanu ko mobulu ka to jojojo opération côté bela wa soro c'était fini c'est-à-dire que les terroristes qui étaient à l'intérieur étaient morts ça va souper ka dosa de ka chambre la par chambre s'il y a pas des mines ou des choses comme ça ou tara ka tanga ni tout soro bara de là mais médias français ka il a fallu que l'armée française est venue avec voilà c'est-à-dire que derrière ou capement là-bas de la soro malien armée malienne to ko quoi c'est comme si c'est l'armée française qui était venue libérer ces gens-là, libérer l'hôtel, mais je dis, quand tu es en partenariat avec quelqu'un, et que cette personne pose des actes
vraiment, qui sont significatifs. Pourquoi tu n'encourages pas ça? Est-ce que réellement c'est un partenariat? Et nous ne pouvons pas partenariat là-bas. Ne et nous m'avons gagné. Là tu fais quelque chose nous m'avons fait. Ne pouvons pas récupérer qu'au Kenya. Ne et la gauche nous aurons. Ne pouvons pas récupérer que et Jamie que ta kuyanga ça fait. Est-ce que et ne partenariat? Au bara de do. Au bon quoi la mena. Gunam ni tomok tuche. Ha yoro srangi kabako koye. Bara wulila ite usrenga ite. Ça fait 92 km. Mais abo kabako do de. Attaque ni komu ngerayi. O fana bi ke kada kuni nga nanga manda do la wulu fana ko kacha. Mais o ligne kabako de kundu. Anga srasuye bonnet jigiteru su kay dungele amajade. O ka su biduru anga srasuye de bokubla. Mais au exploit, o fana ko bané ko ni srasuye bara tisajla. Armée française nani mun sa fait. Nous fait droit, que l'armée française est partie, l'armée malienne était piégée dans une embuscade, et l'armée française est venue, Hé, Abou, ne et ba foko quoi, foko, on a cela sous civil de attaquer qu'on a quoi. Ou le cas du c'est civil, nous les donnons la baraka quoi. Mais c'est depuis là-bas que j'ai dit, non. En termes d'éthique et de déontologie, comment un média sérieux peut se, bon, comme un média monde pardon. Sinon, média sérieux, c'est quoi? Quand je dis média sérieux, c'est un média qui respecte l'éthique et la déontologie. Et Abou Yemounke et Yodoke. Ne tu sais que exploite à kato dima vraiment, sachant que en âme et conscience en tant que journaliste, n'est pas donc à fond, et Abou de exploite d'eau, mais au tuer mita ma fond. C'est très grave. Mais où est-ce que tu mon moral? D'aujourd'hui, cette armée se retrouve. Parce qu'à Sebe Kafoni, à Bolobe Kafoni. Abou, accorde-toi là-bas, mon zoro, l'angapma du moment. Nous y a tout soro. Anga sera suma boka kuma fani. Mbado machama ikuma imeme anga sega ka anafaka bo. Akor ko ngono. Odila mamun hakila ko mako de dode ambe makel kasa kele de kasa kuma non. Ambe actu de ye ibi gole yaudi ke ne bikle go fomo ye. Ne bagari aywa doni na nje samu kana sa kledu sa fe. Ma shite mun de la ka maka vie privée meneda. Nga strate. Aho. Kasa nyenye nga strate. Ni wartigi na tanga itaka ko kono aka ko masite mun de la ka mameleda ni mu ngap mameda ni nyoka yuru papier ni fe mun taka na loda mais Abou mu mene intéressé ibe wale mun ke ka taneka jamana kunga ne ka jamana fe do kalfa bibolo c'est-à-dire que tu vas fo mun ko tu me dois tu m'es redevable tu m'es redevable là c'est moment ba nyefo ma côté fo côté na fra malé o nyebi ko malien deme sonki teka bla sebena sebe mumba ya maria ka fo Abou malire anta yere ka dugukolo ka ambi malire dugukolo ka yoro aéroport senu ye mali tay sen tantan wa on avion jole ka senu misali do on avion ka wuri ka bo senu kati imunu wole sebu kuna doron kani sigi ko on avion tese ko ke ko fo akai ya maria nyini français fait ibeka ya signé Malia Benyakoro. Mate ka fo en avion ka bo bamako kapta mopti. E Malia marani ni français obo foto ko di. Kwa manga décoller reka sur Malia marani ni. Il fa dugukolo ça fait. Il reka avion ça fait. Il ka dugukolo ça fait. Colonisation ni marabe timoka wa. Hey kabako dude. Anga tinyo fo Malia ni. Abe fo ante mako ante wo non. Donc o wala mungera ni mako de do, ni kene kanta ko de do, ni foso ko de do afle Benyakoro. 20-21-00-11 Abou encapement du moment neni mo encapement on armée ka puissance inkabi encapement fa de juwa mun fona be ka ken ko kono pour que ka sega ko la noroko anganta do la ga wala mali de be ka family soro pour que en be ka kulu kele de juwa kele moment anabi anga jeka kele 20-21-00-11 un monde sans terrorisme allô et bismillah aba dimaya bonjour Togo bonjour aba ikara joda Togo awa nya Togo bismillah awa ni vraiment i ka ni émission ne b'a lamɛn a ka ca san caman ye tubarikala b'a lamɛn i bɛ kumakan kelen in de fɔ ko bɛ dari i kan menansiw kɛra i la yan fɛn bɛɛ kɛra i la yan mais an filɛ a réalité de kɔnɔ bi mais ne bɛna yɔrɔ min fɔ ka fara i ka kuma kan maliden cɛ n'a muso an bɛ ka kulonkɛ koba de la an bɛ ka kulonkɛ koba de la o ye ko jumɛn ye fanga jamana tigi ni jamana ɲɛmɔgɔ fanga y'a ka pétrole de ye waati sera sa an ka fɛn bɛɛ bila kɛrɛfɛ ala malidenw an ka fɛn bɛɛ bila kɛrɛfɛ sinon i ye kuma fɔ ka ban comment ça fait-il que
nin ko ninnu nkalon de tigɛra maliyɛnw ye tiɲɛ ma fɔ maliyɛnw ye ɲɛfɔli ma kɛ peuple ye sisan n'a gɛlɛyara u bɛ sɔrɔ ka na envers le peuple o de ka ɲi o de ye mali ci munna nin bɛɛ tiɲɛw tɛ fɔ ninnu bɛ tiɲɛ don min na o munna jamanadenw hakilinaw tɛ ɲininka nin na n'a sɔrɔ dɛmɛ min bɛ se ka don aw ma peuple tɛ n'o don aw ma wa donc a nana tiɲɛ a tiɲɛbaga o tɛ balolen bon a bɛ kɛ cogo di sisan. I ye fɛnba fila fɔ sisan fɛn mun na mun man ka kɛ peuple kɔ i n'a fɔ ni ye misaliya ta mun ye nin accord minnu n'u y'a signé ani Faransi cɛ peuple ma ɲininka la ne ma an ka assemblée jɔyɔrɔ ye koya la bon mun ye fana Faransi yɛrɛ ka na n'o ye depuis opération Serval ka na opérer an ka dugukolo sanfɛ avec des droits mun tɛ di jamais malien ma ɲininka la Mali assemblée ma ɲininka la Togola an bɛ yɔrɔ dɔ si an bɛ taama o ne tɛna n yɛrɛ fɔ n tɛ yɛrɛ yira fɛ tubabu bɛ balo fɛn mun na bi tubabu bɛ balo fɛn mun na o ye farafinna bi plus précisément le Mali tubabu ka point fort ye transport de y'u ka jamana kan bon kabini Covid-19 nana u bɛɛ donna faillite kɔnɔ économiquement ça va pas bon ni tubabu ninnu dalen bɛ a mɛnna il y a très longtemps u dalen bɛ nord la u bɛ ka an ka nin fɛn ninnu sama maliyɛn den dɔw y'a ɲɛfɔ an dɔw y'u kɛlɛ ko nkalon don k'u tɛ Faransi fɛ nka tiɲɛ dangelen tɛ ne bi yan wa n m'a fɔ ko tubabu ci ta dɛ nka ma taacogo y'u la fɔlɔ. An bɛ wuli k'an jɔ u bɛ taa. N'an ma wuli k'an jɔ an ma taacogo y'u la dɛ parce que façon dɔw bɛ ka taa ni stratégie mun ye sisan u bɔra ko bɛɛ kɔnɔ sisan u nana ni sira wɛrɛ de ye donc il faut pas voir la transition donc dans ce cas le peuple doit assumer. Faut que an ka wuli k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛn bɛɛ to yen ka nin ko kɛlɛ kɛ sinon a ma nɔgɔn dɛ. Kosɛbɛ c'est le maître mot. Moi je te remercie. An bɛ jamanaden bɛɛ fo kɔkan na e k'a lajɛ su joli de bɛ kɔgɔji kɔnɔ bi malidenw na. Walahi mɔgɔ t'a dɔn. K'a sɔrɔ an yɛrɛ halala de bɛ bɔ yan olu bɛ taa balo de la u ka so. Immeuble jɔlen b'o de la Amérique ka fara Faransi kan ka fara Europe fan bɛɛ kan mais anw yɛrɛ fɛ yan fɛn t'anw bolo an bɛ tila ka visa de bɔ ka taa an yɛrɛ ka fɛn dile tubabu ma ka taa baara k'u ye tuguni. Farafinna t'a ɲɛ yɛlɛ ten maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ an bɛɛ t'a ɲɛ yɛlɛ. Jacques Chirac ko waati la ko n'i ye ampoule 4 courant ampoule n'i ye ampoule 4 mɛnɛnen Faransi ko 3 origine bɔra Niger uranium na. Mais c'est la vérité. Jacques Chirac de y'a fɔ. Ayi tiɲɛ de fɔ a man nkalon tigɛ dɛ. N'i ye courant ampoule 4 mɛnɛnen 3 o source ye ayiwa Niger ye. Ah oui. Et puis nin kɔfɛ an presse bɛɛ tɛ dɛ presse dɔw bɛ yen presse fana ka kɛlɛ waati de sera aw bɛ kɛlɛ la dɛ mais hali bi a y'aw cɛsiri minnu fana bɛ yen ko dɔw bɛ ka kɛ yan ne jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli ka kuma o la ne État bɛ position dɔ la kuma dɔw bɛ yen an k'olu dabila ne taara Brazzaville Congo ani Côte d'Ivoire walayi a tɛ k'i la k'i bɛ président tɔgɔ b'i da ye a tɛ k'i la kuma bɛ k'a fɔ k'i b'a critiquer mais Mali la yan an bɛ gɛlɛya la wagati min na dɔw de fana bɛ ka wuli k'a yira à cause des sanctions de CEDEAO sogo gɛlɛyara dɛ sukaro gɛlɛyara an tɛ san 10 ni kɔ fɔ an bɛ nin gɛlɛya. Non n balimakɛ pour que k'o yɔrɔ faamu o ye farafin tubabu dɔw de b'anw fɛ yan olu bɛ baara la nanzaraw de ye o. Voilà ɲɛ de ka ɲini u la o. U bɛ ka baara kɛ nanzaraw de ye o wariw de bɛ tila u bɛ taa n'o kow de ye médiaw la a ko ka ca quoi. Mais nous c'est quand même c'est très décevant parce que i ka jamana bɛ jɔnya mun kɔnɔ n bɛna ni misaliya ye maliyɛnw na tuguni k'a yir'u la CFA n'i ye CFA ta les 8 pays de l'UEMOA anw bɛ 500 milliards de sara faransi san o san pour que a ka se k'an ka wari garanti 500 milliards de francs CFA les 8 pays de l'UEMOA. O ka bɔ yen Mali bɛ commerce min kɛ le commerce extérieur du Mali i n'a fɔ an ka kɔɔri min bɛ bɔ an ka sanu minnu bɛ bɔ o wari tɛ sara Mali ye dɛ o wari bɛ sara trésor français de ye fɔlɔ olu b'u ta ka bɔ a la et puis ils obligent tous les pays francophones c'est-à-dire que k'a fɔ k'an ka mɔgɔw bɛ ka kɛ ka di o tɛ dɛ. An ka économiste y'a yira a man yan ma tout mais ils obligent tous les pays africains diyagoya an ka commerce extérieur bɛ sara olu fɛ yen. Responsabilité t'an bolo ça en Afrique. Et je vous dis le commerce extérieur du Mali u bɛ mun ta a kan par an a bɛ 2000 milliards bɔ.
Ah bon, tu vois? J'ai dit bien 2000 milliards. Ou bien monta sango san malika anga coton firili wari ni kori me o flade kori ni sanu. Mo o flade ta. Ou bien nous serons au devise là chaque année à kata 2000 milliards au kata malika budget sango san. Oh, tata bania tout là sénégalais dobi c'est panafricain nous nyaka contrat de presse là mais. Ako ko Union africaine. Ko tant qu'il est responsable de l'Union africaine au lieu de l'Union européenne et Qatar financement au nom de l'Afrique. Ko faut que Dieu l'Afrique cette année. Ça c'était un combat de Kadhafi. Au moins tunga en boulot. Pourquoi l'Union africaine tout fait? C'était le combat de Mohamed Kadhafi. Voilà, c'est Kadhafi qui avait lancé ça, qui disait qu'à l'époque, depuis l'Union africaine de Amake, Oyake, organisation ouest, Oyado, Amake, Union africaine follow. Kadhafi yo kele de ke o de la Kadhafi ni alpha ye bara chamango watu kono la pour que anga seka bo Oya kono kaseka na ke Union africaine ye. C'est-à-dire que le grand problème de l'époque à ce moment na fora ko Oya ka sommet o maka Oya ka rencontre il fallait que Union européenne de ko financer. Ah, bon, tu vois. Kadhafi ko comme kametami. Et tout là, comme il m'a dit que moi j'aimerais que même ceux qui ont numéro sera après, la numéro plein et 4 a dit en fait. Bon, et bien émission Bantola qu'on émission Bantola mais numéro 10. Ah, mais gagné quoi? Après moi je t'appelle personnellement. Alors que malien PK de Okala comme Malik Kishi. Ami rabia. Non, à Kishi Anyere. Ami inchallah. Merci beaucoup. Ni me bodro me numéro 10 inchallah. 2021 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou allez soba sans faire anga fo anga wala family akasoro Allah. Allô? Togola. Ahaba Dimbaya. Togola. Ahaba bismillah. Alhamdulillah. Ami aketu ya radio datu? Abebo na lakaje, abebo na lakaje. Na mimi sena. On jamana ni tokomi. Arme le bomana ba fazana la ko so ni ero ni bla bolla. Soni fal gurunia. Wala ni soni fal bla bolla ero boda. Ni kira hakli mako ni tulu bla bolla de. Ni make aywa trawla kan ni ma tulu bla bolla de. Wala. Ni garan da tena di. Kwa ka twan wala ke. Wala, ni garan da tena ero fal bada. Bongar mer ti. Yek nyefo. Dangar mer la anda bla mo wayda. Garan ngelen defana de. Wallahi anda. Ka gara fla do fali a se ko te fabela. Ka kala ka tuli ka jurudo akala. Ni transition ga do. Na admete de na fura kwa langar be ta patrouille ke fo akasara. Wallahi. To de bi yoro fay fana ni limite kana temaka. Ango sale no ngoyi. Mais quand j'étais une fois à Tombouctou, yoro nga Tombouctou émission na ne nye chama voilà de. Wallahi. Parce que nsele ye no Mali era autorité di AIC folo ku be mbali. Ko nta émission ke. Ko parce que ko terrorisme be de ulube srande ni ne na jama fara nyonga di bala de. Voilà donc go gouverneur ma ka bureau kono ngo mais monsieur le gouverneur. Sugu ba fula de be Tombouctou wa ne era Tombouctou kaye ni kuma jarana parce que nyinga lycée ke Tombouctou kanga bac sur Tombouctou. Donc je connais bien Tombouctou. J'ai dit sugu ba fula de Tombouctou yobta wo yober. O sugu ba fula de dongo do jama be ka ke ka fa ka du. Ngo mais muna omo o interdit muna émission mu mutaka salle do kono. Mais muna o be bali. Et après encore le commissaire de police o a fonye ka foko ministre mo ko de ko uru de teka son émission ina ko donc ko ne ka ta folo ulu fe ne ulu ka discuter ngonte ta ma fe ndita ma fe bendita ma fe chini. Et j'ai lancé j'ai dit nye là ou ka meja ou ka ma benye photo mo tuye. Ka nga débat fo wa mo kana mbe nga débat ke ayu jamu ja utata nga faso ya ndita nga mali. Wa anye débat nga ka ba alhamdulillah toro kele ya mabwa kono. Mais mena mu ngoro fiye kuma ngono. Débat inde kono. Population nana kuma nyefo ka fo ko togola ko attaque be ka ke Tombouctou dugu kono. Ko attaque anyere dama ka mi nyon don ko a bébé ka préparer berdi. Yoro berni Tombouctou tie ça fait 60 km. Bon, ou keme ka berdi ke ina fo frontière on ni rebelle mo tie Tombouctou zone na ko. Donc en armée mo tie ka bo Tombouctou ka teme berka. Nous sera berdi ou ti do berde ou bi dai sera là. Donc là où l'armée n'avait pas de contrôle, ala le ka nga douti kera. Là où l'armée n'avait pas de contrôle, Abou, donc véhicule piégé mon traci, Tombouctou kandala wo. Anya ko chama abet me boyede. O bole kwa la militaire ou fana nanu denyi. Ou koma togola gela ba anka. Ni ya véhicule piégé obido. Ou lu fana dona utala kanyefo.
o fana kun ye jumɛn ye n b'a ɲɛfɔ a k'a faamuya han sinon n'i ye Tombouctou donda bɛɛ ta a waati Jackpoint bɛ Tombouctou donda bɛɛ la donc tu te posais la question o bɛ se ka don cogo di Jackpoint bɛɛ ɲɛna wa mais les militaires m'ont dit les soldats surtout les soldats u ko karisa an bien mais an tɛ se ka mɔgɔ jɛman arabu ni tamasɛki minnu bɛ Tombouctou an tɛ se k'u ka mobile contrôler n'u ka mobile nana tɔgɔ i b'a to a bɛ tɛmɛ de contrôle bɛɛ finman ko da yan a ko arabu mobile si tɛ mun bɛ tɛmɛ Jackpoint fɛ ko an b'a contrôler on a eu des instructions an kana mago la donc il se trouvait que a bomu jugu n'a fɛn bɛɛ bɛ don de fɛ après moi j'ai recensé tout ce que les gens m'ont dit j'ai été voir le commissaire je lui ai fait mon exposé voilà la conclusion k'a ta k'a d'a ma parce que n yɛrɛ n ka conclusion rapport kɛ k'a ta k'a d'a ma ka kelen di commandant zone ma a b'o n bɛ se ka fɔ tare han parce que émission kɔfɛ voiture piégée ko ma mɛn Tombouctou bilen awɔ ka b'o kɛra fo bi a ma mɛn bilen et tous les véhicules ont été soumis au contrôle mais olu tun ko ne ta émission kɛ fiyewu ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ 2021 un monde sans terrorisme radio Clédou allo oui allo bisimila ouais togola ahba denbaya anti ka kɛnɛ ahba alhamdulilayi somɔgɔw don nba alhamdulilayi bisimila n b'i fo ka abu fo tubarikala kulo b'i la ne ka kuma ye min ye an k'a lajɛ an ka nin tradition dɛmɛ an ka dugawu k'u ye hali ka dan k'a fɔ faransi ye aw tɛ se ka wuli ni mali t'a kalama o ye baara kɛ n'o fana bɔra yen k'u ka na a ye lettre c'u ma n y'a mɛn k'a fɔ k'a ye lettre c'u ma ko accord de défense min signé na k'u k'a réviser lettre cira an ka ministre des affaires étrangères ale y'a bataki lase u ma hali ka dan o ma vraiment o ye baara kɛ mɔgɔ min tun bɛ se ka nin fɔ a man ca o ye daminɛ de ye dɛ a kana da u ma dɛ n'an y'a da u ma tɔw b'an cɛ ci dɛ oui u ka population de k'u dɛmɛ quoi an bɛ wuli k'an jɔ de sisan nin kan ka kɛ fɛn de ye an ka wuli k'an jɔ davantage n'an sigilen don an ka wuli k'an jɔ n'an cɛsirilen don an k'an cɛsiri k'an jɔ voilà a ka fɔ population ye bɛɛ k'u dɛmɛ quoi ɲɛ tɛ mali an ka mɔgɔ ko bɔ a la k'a kɛ mali ko ye nin sen n terikɛ ne ye wari min fɔ sisan o mali bɛ jago min kɛ kɔkan na tɔnɔ modèle dɔw bɛ yen a bɛ fɔ olu ma ko devise o mun bɛ sɔrɔ o sanfɛ faransi b'o mun ta ka bɔ mali bolo san o san a ka ca mali ka budget ye a bɛ taa 2000 milliards la o ka ca mali ka san o san budget ye maliyɛnw an yɛrɛ dama an ka ɲɔgɔn ɲininka n'o sonyɛni tɛ maliyɛn kelen kelen bɛɛ ka sara i tɛ se ka triplé bi wa. voilà n'o bɔra mais an bɛ mun fɔ an tɛ se ka wari dɔ an ka wari an tɛ se k'a labɛn an tɛ se k'o bɔ wa. allo. hali n'a b'an ka sanu bila garanti la ka wari mali wari garanti. jamana yɛrɛ mun bɛ sanu bɔ o jamana bɛ dɛsɛ cogo di k'a ka wari garanti ni nangarabaya ko kuma t'a kɔrɔ. voilà an k'a lajɛ ka wari sanu ka wari garanti an k'an ka wari ta quoi. faransi sanu kelen tɛ bɔ e ka dugu la e b'an ka wari garanti ni sanu ye e y'o sanu bɔ min. a bɛ a fɛn ma la de kɛ. voilà mais a bɛ bɔ jamana yɛrɛ mun na o tɛ se k'a ka wari garanti mais an bɛ taa min o tɛ est ce que voilà an bɛ taa min. 2021 vraiment u bɛ kun ka a daminɛ in kɔni na u bɛ kun ka baara kɛ armée bɛ kun ka monter en puissance an ka wuli k'an jɔ welew bɛ ka kɛ ka bɔ kungo kɔnɔ na don o don welew bɛ ka kɛ ka bɔ kungo kɔnɔ na don o don tugula an ka armée u y'a kɛ tan an ka armée alhamdulilayi an sera ka taa nin dugu in na nin dugu cɛ sisan maa bɛ se ka taa la hakili sigilen ne ko n ko tiɲɛ na nin bɛ maa hakili sigi nin min maa jigi fa. ayiwa o kibaru o bɛ da maliyɛnw tulo kan o élan mun n'an y'a daminɛ élan in ka continuer ayiwa wulikajɔ mun n'an y'a daminɛ o de ka se ka continuer parce que baara daminɛ de don an y'a nɔni ye mais kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an ka saliya o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an ka bolo jigin k'a fɔ ko baara banna sabula an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u ka kɛlɛ tɛ ban an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ ɲinɛ u tɛ sɛgɛn an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na ayiwa an k'an ta kɛ timinandiya ye an k'an ta kɛ wulikajɔ sanga ni waati bɛ se n'u yɛrɛ y'a ye ça va pas an b'a ye k'a fɔ olu de bɛna sujini bi anw ye yan n'o ma kɛ fana an maliyɛnw an bɛ si bɔ ne bakari tɛgɛ kɔnɔ olu de bɛna u bɛ sujini bi anw ye yan Paul Kagame bɛ cogo di bi Rwanda. Nanga kanyira ye tanka amma kanyira ye faso de jugu munu fana be mo fo wa ngo kasubo nkurajo ma fo wa kasubo kajo ya me bi ngina na kafo ya me bi ta ma woro ka woro mine kan ka faso ke fe mu do ye ko liberté de bebolo ngodi faso du o mi je me rappelle d'une citation de ce grand c'est quoi Ahmed Touré de la Guinée Conakry ako watila cɛ dɔ y'a essayer k'a bɛ marifa ci a la u ye cɛ in minɛ ka cɛ in datugu kaso la o waati kelen tubabuw nana wari di dɔw ma ayiwa ko pɔrɔtigɛw nana k'u bɛna coup d'état kɛ Sékou Touré la donc u passera Guinée dɔw de fɛ ka wari ni fɛnw di olu ma Sékou Touré nana o maaw minɛ wari dira Guinée min ma a y'olu minɛ a don a y'i sigi en conférence de presse a ko
mun ye marifa ta k'a bɛ marifa ci ale la a ko ale yafa ka di o ma ale bɛ se ko o faamu parce que peut-être i b'a sɔrɔ Guinée ka d'o ye o ma ale ka taabolo dɔw faamu donc faso kanu fɛ o bɛ wuli k'a b'ale faga donc ale y'o ta faamu k'o bila o minɛn kɔnɔ a ko mais minnu ye wari minɛ maa wɛrɛw bolo ka n'i ka faso fɛngɛ a k'a tɛ hinɛ u la bi a tɛ yafa u ma bi wa a t'u to yen parce que o ka bon quoi o ka bon an bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛ ka bon e kelen ka hɛrɛ bɛna mun ɲini i ka faso kɔnɔ e y'i ka faso si a sentɛgɛ kɔnɔ k'e kelen ni ka nafa sɔrɔ o bɛ laban cogo min n'e bɔkolo la cogo min e y'o si dɔn a janfali bɛ e mun ye a fɛn bɛɛ bɛ kule la k'u bɛ faransi ka kɛlɛ ni fɛnw kɛ n'i y'u bɔ mali gouvernement poste kɔnɔ ka kalo 3 kɛ a bɛɛ kelen bɛ kɛ ko i ko fa ka don a la ɲɛ tɛ ni danga yɛrɛ tɛ i ye san joli kɛ kow kɔnɔ e kan ka kule bilen ko nɔfɛ nka n'i y'u kelen fɛn bɔ poste min na dɔrɔn a bɛ kɛ ko fa donn'u la dɔwɛrɛ tɛ o u ye fɛn fɛn suɲɛ ka taa a si tɛ nafa ɲini a si tɛ barika don a barika kelen a t'u la wa foyi t'u bolo o bɛ bɔ poste la i b'u ye san kelen i b'u dɔw ye k'u ka bolofɛnw feere maliyɛnw bɛ yan an bɛɛ bi a bɛ k'a ɲɛna wa a caman kɛra an ɲɛna 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio clé du wuli ka jɔ o ka kɛ anw ta ye ani cɛsiri ba Bakari bisimila ka barika dɔn ne la an mi rabiyama n bɛ fo kosɛbɛ tubarikala foli diyara n bɛ Bugula fo a tulo b'i la nin waati n b'a fɔ k'a ni ce an yɛrɛ ka foli b'a n'a ka denbaya bɛɛ ye bɛɛ la kosɛbɛ Bugula Tugula ne ko mun de la an t'i jɔnkun na ɲininka ani Faransi bɛnna mun kan Tugula tiɲɛ yɛrɛ la jɔnkun na a kan ka ɲininka an bɛn a welela accord min signé u ni Faransi cɛ Bakari mun b'a kɔnɔ bon o accord in ne hakili la jɔnkun da ta banna la parce que jɔnkun da y'a signé ɲɛ tɛ n yɛrɛ ka n ye kibaruya minnu sɔrɔ o accord ko in na jɔnkun da ale bɛ yen dɛ a balolen bɛ yen dɛ kosɛbɛ a bɛ yen a yirala an na k'a fɔ accord in labɛnna Abidjan de ye k'a bila ka na di jɔnkun da ma i bolonɔ bila a la jɔnkun da ma ayiwa n ko accord ko tɛ dɛ lettre mun ye voilà Serval la na Mali la voilà lettre min Serval la na Mali la lettre in labɛnna Abidjan k'a sɛbɛn Abidjan par l'émissaire français et c'est de Abidjan maintenant que même il a annoncé cette lettre là c'est de Abidjan bon donc o bɔlen kɔ a la an y'a ye k'a fɔ lettre signé na san 5 jɔnkun da bɔlen kɔ IBK nana donc IBK ka i b'a fɔ ko IBK ka deuxième mandat tɔ tora san 1 ni dɔɔnin ye o waati in accord est renouvelé la bon donc mun na IBK fana ma ban o kuma donc IBK fana kan ka ban k'o renouvelé n'a b'a dɔn au contraire ale ma ban ka lettre u nalen ani lettre min ye a ma ban k'o renouvelé a y'o renouvelé ale tilala tuguni ka tila ka na accord wɛrɛ signé an n'u cɛ tuguni mun b'an tɔ jigi ka jigi i n'a fɔ n ye mun misali min di sisan k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ka tɔgɔla avion o tɛ se ka wuli Mali dugukolo sanfɛ ka bɔ Mali dugu ni dugu la n'a ma yamaruya ɲini Faransi fɛ kabako kuma to ye bon a ka jugu ni kabako ye IBK ye min na Mali kan Maliyɛn den bɛ se k'u tɛgɛ bila o la cogo di k'o signé k'a signé Bakari an bɛ dugawu kɛ IBK ye IBK ye Mali siri dɛ Ala ka hinɛ la wallahi Ala ka hinɛ la Ala k'a da yɔrɔ suma Bakari président si mana Mali kɔnɔ min ye IBK ta ɲɔgɔn na kɛ Mali la Bakari ka dugu kuturu ka tasuma bila la ka jeni ka bana Bakari a kuma fɔli man di quoi an kɔni bɛ min fɔ ni tradition nu ka sira di Faransi ma an yɛrɛ tɛ Faransi ko la u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Bakari o ye ne ka faamu cogoya ye kosɛbɛ Bakari n b'i fo kosɛbɛ ka foli diyara n ye maliyɛnw tulo b'i la i ni ce i ka wele la an ka foli ani termine bi ye 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio clé du ale soba sanfɛla du aw ni ne an ka jɛ ka walawala faamuyali a ka sɔrɔ a la allo e bisimila Togola aba denbaya ancien bɛ don ko ka i fo kosɛbɛ kɔri basi tɛ katikaw la ye an bɛ an sigilen bɛ yan an bɛ denmisɛnninw an b'aw lamɛn an ka foli b'aw ye Ala k'aw mɛn kɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye Ala ka se nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen ami rabiyama Togola i bɔra ka kuma minnu fɔ sisan ko spécialité armée Mali officier supérieur tun tɛ se ka don armée française kan kɔnɔ sans autorisation u tɛ se ka don kan kɔnɔ fo n'u ye autorisation demandé ka sɔrɔ ka don yen an ka jamana kan an ka dugukolo kan o n'a tubabu farafin minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ est-ce que ninnu c'est-à-dire mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn ninnu ka bunahadamadenya ye bi taa sira min fɛ quoi u t'i miiri jamana na u t'i miiri jamanadenw na u yɛrɛ bakun dɔrɔn
u ka kɔsida u mako de b'o la. U yɛrɛ bakun dɔrɔn a banna. Ani yɛrɛ banna donc togo la an bɛ foli kɛ an bɛ dugawu k'a ye a fɔ ka Assimi ye ko jija dɛ. Jamanadenw fɛnɛ k'u jija ka wuli k'a dɛmɛ de. Mɔgɔ kelen tɛ se ko la dɛ. O kɔni ne ka dɔn ne yɛrɛ dalen don ne ye yɔrɔ min ye togo la to yɛrɛ tɛ ne la mais ne bɛ kuma de. Kosɛbɛ kosɛbɛ Cheikh. N'i ye kumakan min i b'a fɔ ko fɛn tɛna ka sɔrɔ n dalen don bana na. N b'a kalama Cheikh Ala ka kɛnɛya di. Donc an bɛ dugawu k'aw ye Ala ka se d'aw ma Ala k'aw sankɔrɔta. Amin. Ala ka kisi jugu dɔrɔn ma mɔgɔ ko k'i bi barika don tubabu na n b'a f'i ye ne ni tubabu ye surasiya kɛ ɲɔgɔn fɛ o. Kosɛbɛ. Ne b'u dɔn. Kosɛbɛ. Dilanfigi tɛ tɛmɛ u kan tiɲɛnikɛlaw janfatɔw an ka mɔgɔw libéré minnu ma 15 ans sɔrɔ w'olu bɛɛ faga cɛrɔ yan o kɛla deuxième guerre mondiale bannen a ma k'i ɲɛna wa. cɛrɔ ya kɛra Sénégal. I m'a mɛn wa. U taalen Faransi dɛmɛ u nana k'u bɛ segin so ka t'u fara ɲɔgɔn kan ka mugu dayɛlɛ u ka su fɛ. Ka mugu dayɛlɛ u ka so kɔnɔ. K'u bɛɛ faga. avec tout ça là dɔw sigilen bɛ yan k'a sɔrɔ tubabu ma na Mali tun bɛ yan koyi. An ka jamana in tun bɛ yan. O y'a sɔrɔ a ka di o don yɛrɛ de y'a sɔrɔ a ka di. Voilà. O don de y'a sɔrɔ Mali ye Mali ye. Comme jama ka ca lini na n bɛ n'i bila yan. Ayiwa an ka foli b'i ye i ni ce ancien. Ala k'i la ka na. Ami. N b'a f'i ɲɛna ne b'aw bɛɛ lamɛn dɛ. Kosɛbɛ. Bi bɛɛ lamɛn mais joli ma nɔgɔn ne. Kosɛbɛ ancien n b'a dɔn. Voilà i cogo la. Aba an ka foli na tɛmɛ b'aw ye. Ala k'aw lakana. Ami rabi ama Ala k'aw yɛrɛ m'an kɔnɔ. Ami. Ala ka se di maliyɛn ɲuman bɛɛ lajɛlen. Ami rabi ama ami. Ala k'an kisi jamana minnu tɛ jamana yɛrɛ fɛ fɛn fɔ ka kɛ an ka Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. Ami rabi ama ami. Bala mun b'u dusukun na Ala ka balaw jigin u kan ye. Ami rabi ama ami. An ka foli tɛmɛ b'aw ye aw ni ce Ala k'aw yɛrɛ mɛn an kɔrɔ. Abu Cote nin ye an ka sarasikɔrɔba ye ayiwa ka ɲɛfɔ maaw ye Mali sari ye sari fɔlɔ minnu sɔrɔ Modibo Keyita tile la ayiwa ninnu de taara sari ninnu nɔfɛ ka bɔ Guinée ka na n'u ye Mali kɔnɔ donc an ka foli b'u ye u y'a kɛ armée ye kunun ayiwa bi fana an mako b'u la sabu ka bilasiraliw ye o ye bɛlɛbɛlɛ de ye 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio Kiledu ale soba sanfɛla don allo ouais c'est bon alhamdulillah an b'a la tanu ahaba bisimila alhamdulillah Bakari do Kiledu jama bɛɛ kulo b'i la nin waati la vraiment n bɛ ka laban min tɛnɛ n ka foli b'aw ye tɛnɛ kɔri baasi t'aw la vraiment i ka émission vraiment Mali bɛɛ an bɛ se k'a fɔ i ka baara i bɛ baara min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn quoi tubarikala an bɛ dugawu yala bi Ala ka ne ɲuman bɔra ami rabi ama ami yala bi maa jugu Ala ka se basi ma ami rabi ama ami jugu yala bi Ala ka kisi a ma ami rabi ama ami yala bi Ala ka na to janfana ami rabi ama ami vraiment ka baara taabolo ka ɲi yɛrɛ tubarikala Mamadu Dawo ka bɔ tɛnɛ ayiwa i dawo ko n b'an biri ɲini ka dɛsɛ tɛ sɔrɔ quoi ayiwa sɔrɔli kɔni a ma nɔgɔn nka ayiwa yan sɔrɔ bi ŋaniyaw ye kelen ye voilà vraiment ko kɛ nin tɛ dɛ ayiwa ŋaniyaw ye kelen ye i dawo Ala ka dugawu minɛ ami rabi ama ami voilà merci an ka foli ani tanuni baw ye ayiwa aw ni ce aw ko kulomajɔ la ye Mali kɔnɔ bi an ka foli bɛɛ ye koyi i m'a don Mali fan o fan fɛ bi ka taa Bamakɔ suguba ayiwa ni ka taa bila sa fo Gawo ayiwa ni waati kɔni sera ka ban wa a ko filɛ sa dɛ ka foli ayiwa an ma ɲinɛ Yorosokaw kɔ an ka foli bɛ Yoroso ka bɛɛ lajɛlen ye Yoroso dugutigi ayiwa Kalifa ayiwa Goyita a n'a ka denbaya an ka foli b'a ye an ma ɲinɛ ayiwa Fuseni Goyita fana kɔ ayiwa n'a ka denbaya radio kanuya a jama a bɛɛ lajɛlen an ka foli ba a bɛɛ lajɛlen ye ka taa sanfɛ fo dugu ma ayiwa k'u ni cɛsiri ayiwa olu sababu la Yoroso ni a lamini u bɛɛ de bɛ ayiwa an ka jamukan ninnu lamɛn sanga ni waati bɛɛ an ma ɲinɛ Doyilakaw kɔ an ma ɲinɛ Ɲɛfulakaw kɔ Kucalakaw bɛ ten a ko ka ca ko maa ni k'i b'i ɲi bɛ fɔ ayiwa a tɔ a tɛna kɛ ko ye sa dɛ ayiwa an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio Kiledu ale soba sanfɛla don o ka nɛgɛjuru b'o janfa la ayiwa Abu an bɛ maa wɛrɛ lajɛ a ka ɲɛfɔ anw ka armée a bɛ yɛlɛla en puissance anw ka armée a bɛ ka prévu kɛ ka yira diɲɛ na nka i t'o mɛn tubabu da fɛ allo haba denbaya bisimila i bɛ radio datugu pour que an k'i ka kumakan lamɛn ka ɲɛ bisimila radio datugu eko b'a la hali bi eko bɛ yen awa datugu totalement yɛrɛ de an bɛ ɲɔgɔn lamɛn téléphone de fɛ radio datugu totalement bisimila ami rabi ama ami rabi ama ami Bakari ja cɛkɔrɔba min ne ji football la jamana in kɔnɔ an ka taa kalan na tubarikala allo an tulo b'i la
Bakari, Mali aje, an agebe saman nane. Ka? An agebe saman nane. Ko jugu ngala ya kote yo. Babi. An agebe kan. Ko masaka babi linga shiti igi kam jamana do yu mara tuga mara ko mina mun gono ke bi linga la sinde. Ne ko misala gere, ne ko na haye, ne ke jenta gore. O ika hake do wa ibi ka jofe. Do amani na tradition ala tan. Amira biama. Allah suratul Allah mutamarata. Ami. Allah musi Qur'an yake na boga di toromo. Ami abbiama. Ami anga foli biye. Aywa angone ambado ka fo ko bobo nga pamata ko mati da fa mu jalala na nyimi jiti dade. Wulika jo mon kera aywa Mali kono ka yira jemala. Mali donga transition ube ka sutu ntugo mi ngakila c'est non comment wira ba fo to me. Matala kwa. Oh ngakila o wulika o nisoja o kana am salia o kana kanguno inafo o li kunyi kele nyo kele bana o wulika jo inde bikanga maintenu wulika jo inde kanga sinsin o pression inde kanga sinsin bi anya ye ka fo jamana de woro be ka bo ka aundeme o wati non tura sukansigi anya ka beka dayne koro. Donc je pense que il est temps de redoubler d'efforts. Il est temps anga falanyonga wulika jo mungera ka nyu wala ke ka yirula ka yira tobula ka yira sida o maula. Oh mununya a jamva kolosi. Oh nye apmo manro nyeta munye ka kusa ubela doni ngo o le jigne fla dinga kono o le ka kusa ubela o parce que o mo so fala betinya fu yo nge marka oroko kabore awo ale betinya fu yo wa Mali jugute de Mali jugute de anga fuli be oroko kabore akono be tabolo ngono bi ni ko Burkina ka jelema ale be tukumi amese ka fo ale maya kono to dola parce que mawo ye to buka tayinke to dola etsa shama nge kwa ni te ka fo fana ko afana president na fo to nunu anu tekele de bi misali ata Mali onye bi misali ata nke fo foti wati mina roko kabore nana ka ke president Burkina asigira semaine mun kono amame anga yan rebelu Mali rebelu emela moko o bora Mali la kata roko kabore fe utala kata fwai ko bemba kando kuma uluni chero che Blaise uluni Blaise che donc Blaise nga minando dulu ma mobile do dira nga mina fangeli madi donc comme Blaise borai donc rok nana ulu tala sita ufika ko position don rok bulu to mi kuma yifana rok ayi sigi Burkina télé de la ka fode awo nga ma me ka fo ko krefe kuma ni ayi sigi télé de la rok de be ka fo ako ñu jabi dugukolo be meleke nete minan di awma ko kata Mali kele dugukolo be meleke nete jugu si de même Malika. Donc ni Blaise de yo minan dawma Blaise bi jamana muna bi ayta Blaise fi akota ko minan ni Blaise fe orokaburu ayen fo odo anado fangala kayira il soutient le Mali. Bon anya yefana même Macron qui se croit je ne sais pas paternel de l'Afrique de l'Ouest de façon, je sais pas ce qu'il a dans sa tête, c'est fougué. Mais on va le rappeler bientôt à l'histoire puisqu'il n'en sait rien bientôt. Ça va venir. Et déjà on a vu que Macron est allé Burkina, ou ka conférence mouna trakata Burkina étudiants rencontrés ou ka amphithéâtre bakono. Alors qu'il est Macron to parce que demsanu yuka kurango kuma ne fait fo aya essayer ka o bebale ko o luka kuma befli ko ya no luko question pose ale kun ku yere ka nyama obia ku ka pojo kun. Tellement Kabore a été énervé. C'est comme mécanique qui a demandé d'un ouli kablila, Kabore Borasal kono, ka Macron tokmala. Ce sont les mêmes Ibeka et Alpha Condé qui sont sortis kata déliqués dans Makakado. Donc lui avec Macron, la tension a été toujours tendue. Parce qu'il a été toujours clair, il sait que c'est pas la solution. Bon, maintenant, comment lui-même il n'est pas parvenu à se démarquer et de tout ça de façon vraiment bon, crédible quoi, c'est ça un peu, faut qu'à t'adigo de bon, mais comment on va folie kaye au dôme aye au demek Mali ambo folie kaye. C'est on doit so Blaise de kumbi. Aywa on ba doka fo emela mo kuntuna marfantanya, kuntuna moblintanya, kuntuna keleke menantanya. Wa upume fraka yero soro parce que ale wati mena on ni an rebelu be kelala ya. Nou fo kum banana kum ta fraka Blaise de fe. Mais ro kaburi ayo betike anga folie ba yula. Burkina be wula ko jo anye anga folie ba uye abek lengele ye. Jamana dento an hanya bi wula fona Guinée wula ko jo, Sénégal wula ko jo. Niger ko segu dugawu abe mene de nge segu dugawu be mene
anga ma kelen dani nga jam ka kunjane bi sabula kuma kacha abeti wala nga segu duwa wa be menete ngala re amne o atotura amba wati ko wati di ko de ko sa dire amna na 20 et mon terrorisme radio Clédou. Allô, bonjour Togola. Bonjour, alhamdoulilah, bismillah. Ambala tanou, alhamdoulilah. Bon, d'abord, félicitations et courage. Merci bien. Vraiment, Tchessini, Yamana Koni Tchessini Yede. Atitauko. Mais seulement, comment nous mener là? Oui, nous n'allons pas dire. Bismillah, n'a pas de jabi. Et la radio d'atou? Ok, tout de suite là. Il y a tout. Nebo. Awan club là? Oui, ni peine de mort be Mali là encore là. Ni peine de mort be Mali là encore. Mais pourquoi Atewalia? Parce que il veut que Jamana Djougou Mounou Fotano, les politiciens, apatrides, ennemis de la nation. Moi, je pense que ces gens-là, ils doivent être mis au poteau fusillé. Jamana Djougou et Jamana Djougou de quoi? C'est-à-dire, on ne peut pas, tant que Jamana Djougou veut enseigner quoi, Jamana Barali de Gelea. Au-delà, il y a pas de o de la ne ye point nya foni fere do ye ngo ka kasubo ngura ujo jamana jugu to fima mun manjela ka jo kama ni ya ye be gelebe be fo ka jamana ka Aïssa ne prison te solution ne prison te solution ye ma baita ma ko itai ale na so bi jo poto de la ka fusiller. Il faut que vous ayez prison de faire. Il faut juger de quoi au décider, juger de ce qu'on fait. Oui, parce que. Bon, Mali là, ni ma fili de. Abena fo Mali, anye moratoire, va faire moratoire modèle d'odike. Il veut qu'à peine de mère moufo. Pour la peine de mort moufo. Si ça perpétuité de banque faire. Au delà, il va y avoir Mali binika sambi sababobi. Il m'a moro jolé kamarfa chalao. Donc, en la démocratie, nous, avec les alpha. Oui, maintenant faut moratoire de boka parce que amam machi ibi tribunal ka jugement payé sans joli akata joli effectivement voilà il était peine de mort comme il est perpétuité de main bon oui il va que tu veux mieux faut wakati là autour de ça parce que on sait par qui on était gouverné maintenant si ça non vraiment c'est une militaire OK ani anga jeune juju chama fana be donc amo ko to lu bolo le sari atigala mawye u ka laje nyangilu bi saka ke ko sebe to mina pour que aywa jamana ka saka kisi awa jamana aywa adame ka to ala horonya ka to ala u ko ferota anga fulin tam ni be awni che ko kluma jola aywa akambo ni alay alamsa donra ira ana na lay am sa doira ira na awni bakat to la amé nyon zoro aywa ngunya fo comme numéro di abou yani ngabo numéro 76 15 55 84. Monsieur Kaka, 76 15 55 84. Oh, abonnez-vous manzoro, et bien message toi ka ina rappelé. Au fana kudo akola sabula wati be téléphone sa ke mabulu. Donc yef ko famu. Awni tiako klomajola akambe alam sawore abu choti apmene ka kala fula ne bakari ba tiako ratola micro barani.